Félicitations au capitaine Ibrahim Traoré. Vraiment, capitaine Ibe Kera ASI président bi. Oui, capitaine Ibe Elika ke ASI président. Amba foka félicitations. Aywa, capitaine Ibe Bora aye kuma mu fobi malien ayalame. Capitaine Ibe ko. Ah, ko mo chama mena ta lahara de. Ko mo chama mena ta de. Ko anyere dama kubena anyere dama bla nyogona. Kamena dankari ke nyogona oro chama. Ah, ko sata ube sa ko balota ube balu. Capitaine Ibe kuma na bide. Mena yere kuma kankala. Ako ko fendo ma ko l'hiver noir est en train de venir. Oye ko fendo be kana. Anga jamana uma. Ko tellement ame banyogon nante fe ka fo choko dola parce que Facebook ba signali. Ko tellement ame nyogon fenge ka nyogon blaga ta lahara. Ko mogo damana man drone be to. Capitaine Ibe ko nama kambe ka bara mi ke ko nama fra nyogon ka bara ke tieka. Ka bara ke kleleya ka. Ko wallahi kambe ke tubabu ka jonye ka teme. Capitaine Ibe da fo de. A sigira ayesi président la. Aye kuma mu fa yende fo. Malion capitaine Ibe kuma mu fo. Capitaine Ibe nana. Aye ta capitaine Ibe ka discours la me. Aga discours kona ne a bela me kala ban. Ah, akan sangam pa orokuna. Voilà, mogo to ka ngo famia. Capitaine Ibe nana héritage la mundela. Asimi kunte fait ka bo ASI président de la. Voilà la vérité. Kangar de dara kaka boy kaka manda bana. Uba ko amena kaka manda bana kaka taka boy akumba ne dedu. Donc il fallait ka kunga son pour que capitaine Ibe ka sorokana. Asimi kunte fait ka bo manda la de. Kuma ba mananga de folie flo nyata. Asimi kunte fait ka bo président la de. Ay kodo kefana kunga président to kono. ASI président to kono. A girgirna ka arma undi, a girna ka force ay fon sigi a kunga to de. Président to ka président la kumbo fe chama ke mama amo si kono. Ayeta ASI telaja Atlantique be malien. Aya be Burkina be jume. Ne ma Burkina be kenyala. Ne ma Nigeria be malien di. Ne mu nyere abisaka ke Burkina be bala ne ta kalama. Asimi be ka Mali mara chuko ma kumbe fe ka ASI mara teli. Ode mangan kumbe ASI kono ça c'est une réalité o tienri. Mogo sona o tienri. Mogo maso o tienri. Mais alhamdulillah person chara asimi ma aye fanga di Ibe mabi. Awa ASI to be na diade. Ambe anga do be Ibe. Voilà la réalité. Comment on bente nanda dola. Mais Ibe kuma do fo. Ibe ko na ma barake tieka. Ko na ma fara nyon ka ko wallahi billahi ko ba sila tunu anga jango kuma to la me. Qu'adviendra-t-il donc du panafricanisme quand l'hiver viendra? L'hiver viendra parce que la guerre se transporte en Afrique de l'Ouest. Aya la me. Les impérialistes font tout pour mettre l'Afrique de l'Ouest à feu et à sang. Voilà. Mais du sommet de l'État jusqu'à certaines populations, soit nous faisons semblant de ne pas voir venir le danger, ou bien nous sommes nous-mêmes complices de ce qui va arriver. Voilà. Ko we ay hiver noir comme fo. Ko Faracina Djenyogon kouye kele black na Afrique de l'Ouest là déjà. Ça dit que Kamoro dans Karignona ko ni mogo min ko kale nyate danger na tola ko fono ngalon tiga ube o tigi e complice ko sino ko benya bala mumbe kanali mume na lola ba mena ke jumendi ala capitaine ala de barga do capitaine Ibela iba ASI président naje ni général Tiani kumana ni complot be nale aba foko complot be nale ni général Tiani même alla ni ya fo ba foko ye faso de njugudi ngalon tiga de kara Mali activiste utalai anga kumala me. Le chaos pourrait s'installer. Le chaos pourrait s'installer. Beaucoup de gens pourraient mourir. Nous allons nous entretuer. Voilà, à la main. De manière tellement atroce. Que pendant ce temps, ils seraient là à piller nos richesses, à imposer leur volonté. Et ceux qui vont survivre de cette tragédie n'auront que deux choix. Voilà. Soit s'unir pour toujours contre l'impérialisme, ou se résumer à être des esclaves jusqu'à disparaître. Voilà. Ma flâné. Allah. Ko tellement a benana keka alinya ba na tola mama confirmé ko pourrait a baisser kake. Au de kana. Mais c'est possible. Aya foka dauka fo ngo woro ni fana fala. Donc que tellement amenyon fra. Amenyon fra an rama be dangare kenyona. Mogo damana mani munumbe to
n'olu ma dangari ma ko la mɔgɔ minnu échappera saya la mɔgɔ minnu ma sa n'olu échappera olu damanamanu de bɛ fara ɲɔgɔn kan n'olu fana ma fara ɲɔgɔn kan n'an ko k'an tɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ tila ka kɛ tubabuw ka jɔn de ye u bɛ tila ka na an ka sanu ta k'an ka pétrole ta capitaine i bɛ ka kuma b'a yira de n'a bɛ cɛ kunna k'e kelen de bɛ se ka i ka dugu jɔ o ye i bɛ nkalon de kan f'i ka jamanaden ɲumanw de fara ɲɔgɔn kan awa i ka baara kɛ tiɲɛ de kan n'i ye baara kɛ nkalon kan i ka jamana bɛ ci n'i ma mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fana i ka jamana bɛ ci a ye taa Burkina Faso est ce que a bɛ Burkina vidéomaniw ye ka ɲɔgɔn frapper réseau kan a ye taa capitaine ka supporter i t'u fila ye réseau kan k'u bɛ ka ɲɔgɔn dɔn a ye taa Mali la hali wulu ka fisa n'a dɔw ye u tɛ vidéomaniw minnu bɛ ka Asimi Goyita supporter u tɛ kalo kelen kɛ n'u ma ɲɔgɔn buruja réseau kan u bɛ i n'a fɔ n'i ye wulu kɛ sinzan kɔnɔ quoi yala n'i ye wulu gurupu kɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn i bɛ wowo ci kan nin bɛ kuma bɛɛ i tɛ lafiya i tulo tɛ lafiya a ye taa farafinna n'i ye farafin wulu 3 4 kɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn u bɛ ɲɔgɔn wakasi daminɛ i bɛ na Amérique i bɛ wulu 100 kɛ ɲɔgɔn kan hali u tɛ se ɲɔgɔn ma il est rare i ka wulu fila ka se ɲɔgɔn ma Amérique voilà ce qui se passe au Mali a ye taa Burkina mɔgɔ ko vive capitaine a bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u tɛ se ɲɔgɔn ma u tɛ ɲɔgɔn buruja réseau kan a ye taa kɛ Asimi dɛmɛ u tɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye mɔgɔw de kɛ ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu ka taabolow tɛ kelen ye bon capitaine dɛmɛbaga ninnu caman bɛ capitaine ka ligne de suit direct u ni capitaine bɛ ɲɔgɔn faamuya wa capitaine yɛrɛ tilennen don bon an fɛ yen minnu ye kɛlɛ kɛ Mali la minnu ye kɛlɛ kɛ ka na ni changement ye Asimi y'olu kɛlɛ ka taga opportuniste ta k'olu bila nkalontigɛ ni tɛgɛrɛfɔ la a bolo ko de ye faso jɔ ye le maillon faible de l'AES c'est le Mali n'i y'o donna jamana o jamana la a bɛ kɛ Mali di parce que AES infiltration kɛlɛ b'a fɔ Mali a ye taa AES télé lajɛ mɔgɔ minnu choisira Mali AES télé la a bɛɛ Faransi mɔgɔ révolutionnaire kɛlɛ o tɛ ka baara kɛ AES télé la Mali la a bɛɛ Faransi mɔgɔ ni de A à Z a bɛɛ Faransi mɔgɔ ni u b'u da yɛlɛma du matin au jour a ye taa bi mɔgɔ minnu Asimi ye mɔgɔ minnu invité bi ka taa capitaine kunbɛn a bɛɛ Faransi mɔgɔ il n'est pas dans la révolution a ye capitaine lajɛ a bɛ ka kuma est-ce que a ye ka kuma AES kan kosɛbɛ yan non mɔgɔ bɛ diɲɛ kalama capitaine kuma cogo jateminɛ dɔrɔn il est déçu voilà c'est tout ni wulu mɔ faamuya o ka taa wowo ci bada la n'o ma bɛ mɔgɔ ma i ta bafaji min ni kuranɛ cɛ ça ne va pas voilà la vérité que je vous dis aujourd'hui ça ne va pas mais capitaine est un homme digne a ko k'an bɛ ɲɔgɔn faga a ko capitaine ye fara ɲɔgɔn kan mun fɔ a compte mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ ka yira de n'a ma bɛn a ça ne va pas capitaine ka discours kɔrɔba dɔ bɛ yen a ko n'a bɛ ka jɛ k'a ma nɔgɔn dɛ aw hakili bɛ capitaine ka kuma la ko si on est ensemble ko c'est pas facile capitaine ka kuma fana bɛ yen ça prouve que capitaine de la k'a fɔ tuguni ko n'i kɛra président ye k'i kan ka i ka sara dɔ b'a la a ka o vidéo fana bɛ yen capitaine ka o vidéo fana bɛ yen aw hakili b'o vidéo fana la ou a bɛ fɛ n k'o vidéo yira aw la de capitaine i bɛ y'o fɔ a y'a fɔ ala ma dogo donc olu bɛɛ indice de ka yira aw la k'a fɔ capitaine ka ligne ye changement ligne de révolution tɛ ka kɛ Mali la AES aw ni ala cɛ Asimi ka mandat don ka bala AES bureau kelen tun tɛ Mali la aw bɛ da la AES bureau bɛ Burkina Faso AES bureau bɛ Niger ma Asimi ka mandat don ka bala AES bureau kelen tun tɛ i ma mouvement AES tɔgɔ la Mali la depuis a ka Asimi ka mandat a y'a ka temps bɛɛ kɛ mɔgɔ kɛlɛ de la ka nkalon nɔrɔ mɔgɔw la ka constitution violer n'a tɛ ne ka kɔnɔ da olu la k'i ta kɛ manamana ko sungurubaw a ka batuluɲɛw sunguru tɛgɛ galon tɛgɛ a banna voilà les problèmes i m'a ye Mali de la essence siraw tigɛlen bɛ i b'a ye essence citerne bɛ ka jeni Mali la a tɛ ka jeni Burkina o a tɛ ka jeni Niger mais a bɛ ka jeni Mali la de voilà la réalité qui est là capitaine bɛ baara la cogo min na général Tiani bɛ baara la cogo ni Asimi tun bɛ baara la ten wallahi Mali citerne tun tɛ jeni Asimi dɛsɛra de n'est pas la solution an bɛ ala de deli ne mɔgɔ bɛ Asimi gɛn o kana fɔ k'an ka bɔ AES la ne bɛ siraw dɔrɔn de ɲa c'est tout o dɔrɔn de don mɔgɔ minnu bɛ ka Asimi dɛmɛ vidéomaniw minnu bɛ ka Asimi dɛmɛ a bɛɛ opportuniste a bɛɛ ACT révolutionnaire an bɛ bɔ don min ko révolution o jumɛn tun bɛ yen a bɛɛ a ye changement de kɛ quoi masa non ni i bɛ bɛɛ nɛgɛ tɛ ala nɛgɛ an ka kuma tɔ lamɛn. Il faut donc se prémunir de l'hiver. Voilà. L'hiver noir qui vient. Voilà.
Nous ne pouvons pas comprendre que des Noirs en Afrique de l'Ouest ici prient Dieu que les terroristes tuent des populations noires. Voilà. Nous ne pouvons pas comprendre que des chefs d'État lâches se cachent derrière des médias, soi-disant médias, pour décourager, insulter, activer la haine entre les populations. Les individus qui sont sur leur plateau, tous les jours du matin au soir, crachent leur venin toxique pour attiser la haine entre les communautés. Ils sont généralement très vilains. Avec leur gueule de misérable, ils ne savent que faire cela. Regardez-les bien. Ils sont là avec des yeux de drosophiles sauvages. Tous les jours, c'est cracher du venin. Ils cherchent à diviser les communautés. C'est vrai. Sur les réseaux sociaux, ils sont là et ils sont nombreux. Ils sont nombreux. Quand baisser toi ou kana, il veut comment la bête il a de quoi. Il veut que Dieu vous donne longue vie. Je vous aime trop mon président. Ibe, que Dieu vous bénisse. Wallahi, Allah ka baraka do Ibe là. Non, franchement, le monsieur est très sérieux. Donc, Abdallah Djelay, moi j'ai été bien accueilli par Ibe. C'est quelqu'un, je ne voudrais jamais cela. Vraiment, Allah ka baraka do. Tous les ennemis du Mali, les vrais ennemis du Mali, les ennemis du Burkina, tous les ennemis du Burkina, gloire, victoire, au peuple, pouvoir, au peuple, dignité, au peuple, la patrie ou la mort, nous vaincrons. je remercie. Mabana. Sixi barabla, malien bela jeli ame sano, ambe do de ke sano. Ala ka barka do ayesi la. Vraiment ni de kumbambulu ka ira o bela jeli na ni de kera o garzige bi. Donc vraiment ambe para kunche ni romi amba fo capitaine ngena. Ala ka bara nyabulu. Ne be dawn dronima. Capitaine ala ki ga bara nyabulu. Ala ka nyabulu alibi. Donc o de kundu. Malien FFB France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Belgique, Angola, et je m'excuse, Belgique, Portugal. Malien FFB du coup n'a pas fait qu'à Warchi. Abe Senweb application télécharger la photo flé na télécharger. Abe ne ka corps promo de urgent 10 € bena o ya reta. Ko fa ba banque information bedu. Aw so mo même Mali, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Aboluka Orange numéro do anu to be 40 ka na Warchi ma ba so Orange manana sur place. Warchi go fla to drome kele sara. Warchi go fla na sabana bada 1,99 €, c'est 2 € keme fla dro o de kundu. Aw kambe ciao ciao.